Biekari ye septembre kalo tile 14 san 2025 aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraniso la an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛ n'aw ka wagatiw cogoya ye. An b'aw ladɔnniya ko ni aw ka kunnafoni wagati selen. Bakuruba kunnafoniw na an ka jamana ɲɛmaaw bɛ ka fɛɛrɛ bila sen ka bolodiɲɔgɔnma min bɛ u ni GCRF maaw ni ɲɔgɔn cɛ lakanabaliya kɛlɛli ta fanfɛ u bɛ ka dɔ fara u kan hani fana lajɛrɛ min kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔna la décembre kalo la o ɲɛbila baaraw kɛra an ka jamana kɔnɔna la an da bɛna don u ni a ɲɔgɔnna caman na kɔkan kunnafoni olu bɛna lase aw ma aw bisimila. An ka ministre des Affaires étrangères et de la coopération internationale Abdoulaye Diop ni a baarakɛɲɔgɔn ni o ye an ka diinɛko minisiri ni an ka sifinnakaw ka minisiri o ni Fonds mondial pour l'engagement de la communauté et la résilience GCRF maaw tun bɛ lajɛrɛ la jumadon septembre kalo tile 12 san 2025 lajɛrɛ min kɛnɛ kan bolodiɲɔgɔnma min bɛ u ni jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ lakana sabatili ko ta fanfɛ ka lakanabaliya bali an ka jamana kɔnɔ u bɛ se ka dɔ fara u kan cogoya min na u ka ɲɔgɔn ye kuma ninnu kɔnɔna la an ka minisiriw y'a jira ko jamana bɛ ka seko bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa min ye lakanabaliya ye dekun ni tɔɔrɔ min bɛ ta ka ɲɛsin jamanadenw ma caman bɛ se ka bɔ a la cogoya min ani maa minnu bɛ yen n'u bɛ a waleya jugu ta ka ɲɛsin jamanadenw ma ka fɛɛrɛ bila sen kan ka u lafaamuya yaasa u bɛ se ka o baara ninnu dabila cogoya min na ani fana n'u u nana u bɛ se ka kɛ fasoden ɲumanw ye cogoya min na ka waleya ɲumanw kɛ ko u bɛ k'o fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan wa GCRF maaw yɛrɛ ka baara de bɛnnen bɛ u ma wa u kɛlen bɛ ka u fanga fara an ka jamana fanga kan yaasa u baara u bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogoya min na yaasa ka se ka dɔ fara halisa a kuma ɲɔgɔnyaw kan ani ka se ka fɛɛrɛ kuraw ta u y'a jira ko don n'a nataw la New York kɔnɔna la min ye nin jɛkulu in ka assemblée générale min kan ka kɛ Nations Unies kɔnɔ ni o ta ko 80nan ye o ye ko u bɛna ɲɔgɔn ye yaasa ka hakilina kuraw di ɲɔgɔn ma ka se ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ don n'a nataw la min bɛna kɛ sababu ye lakanabaliya ani dekun ni tɔɔrɔ min bɛ ta ka ɲɛsin jamanadenw ma ka caman bɔ a la. Lajɛrɛ min kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔna la ni o bɛna kɛ décembre kalo tile 2 ka taa bila tile 4 na san 2025 ni o ye forum d'investissement de l'organisation de la coopération islamique ɲɛbila baaraw kɛra an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ arabadon septembre kalo tile 10 san 2025 an ka jɛrɛjɛso min bɛ CICB kɔnɔna la baaraw kɛra yen wa lajɛrɛ tun ɲɛminɛnen bɛ an ka jago minisiri Musa Alassane Diallo ni a baarakɛɲɔgɔnw de fɛ u ka ɲina kumasen bɛna boli fɛn min kan o de ye libérer le potentiel d'investissement de l'Afrique ka fɛɛrɛw bila sen kan cogoya min na yaasa min ye maaw bɛ se ka na baara kɛ farafinagun kɔnɔna na farafinagun ka se ka yiriwa cogoya min na a kɛnɛ kan u ye a jira ko u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye dɔnniya min bɛ ban Maliba yɛrɛ la ka se ka o jira diɲɛma na yaasa maa minnu bɛ yen nɔ ni u b'a fɛ ka na investissement kɛ an ka jamana kɔnɔna la u teliya ka na o baaraw kɛ an ka jamana bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogoya min na a kɛnɛ kan an ka minisiri ye a jira ko an bɛ wagati min na ko bibi na ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko ba Maliba min ye dugukolo hectare 12 ɲɔgɔn k'o bɛ an bolo wa fana o kɔfɛ ko min ye dugu jukɔrɔ nafolo caman min bɛ se ka kɛ nafasɔrɔ sira ye an ka jamana ani diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma ko o caman bɛ an fɛ yan nɔ wa fana ko maaw man ka ɲina fana ko an ka jamana bɛ AES jɛkulu kɔnɔ wa a bɛ UEMOA jɛkulu kɔnɔ k'u bɛna fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan ni lajɛrɛ in sen fɛ ka olu jira diɲɛma na yaasa investissement ɲumanw bɛ se ka kɛ an ka jamana kɔnɔna la ba Maliba yɛlɛma bɛ se ka don a taabolo la cogoya min na. État-major général des armées bɔra ka laseli kɛ k'a jira ko arabadon septembre kalo tile 10 san 2025 an ye ka finitigilakaw ye wulikajɔ bila sen kan Seriba la Segu marabolo la ka tatugu Bamaci wale tigilamɔgɔw la yaasa ka dankari kɛ u ka waleya juguw la u tun b'a fɛ ka min ta ka ɲɛsin yen dugudenw ma min ye u ka kɛlɛkɛminɛn caman ani u yɛrɛ an ka finitigilakaw ye dan sigi u ka waleya juguw caman de la wa u ka finitigilaka caman de fagara an ka finitigilakaw fɛ État-major général des armées ye a jira ko a n'a ka cɛdenw kalikan de don min ye ni maa jugu ni ne k'u daga ta ka bɔ an da la ko ka lakana ka o sabati jamana kɔnɔ nka ko i n'a fɔ u b'a fɔ lalala cogoya min u mago bɛ an jamanadenw ka dɛmɛ la yaasa ka dan sigi ni maa jugu ka waleya la hani an bolofɛnw bɛ se cogoya min na ka lakana an sigiyɔrɔw la.
Tibeza ni o be Algérie frontière la ni ani Kidal bɛ taa kilomɛtiri 110 ɲɔgɔnna la. An ka finitigilakaw ye Bamaci wale tigilamɔgɔw ka pikapu kelen jeni o yɔrɔ la ani maa o maa ni olu tun bɛ a kɔnɔna la u sera ka tɛgɛ kɛ olu bɛɛ lajɛlen na. État major général des armées ye a jira ko u sera ka nin baara in kɛ ala ni u ka kunnafonidilaw de sababu olu minnu ye u dɛmɛ yaasa u ka se ka dankari kɛ ni maajugu ka waleya la wa k'u bɛ fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan ni maajugu ninnu juguya la yaasa jamana yɛrɛ bɛ se ka kolusuma cogoya min na. O kɔfɛ état major général des armées bɔra ka laseli kɛ k'a jira k'an bɛ wagati min na i ko bibi in na an ka finitigilakaw kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa ka Bamaci wale tigilamɔgɔw kun ɲini jamana in fantan ni naani bɛɛ lajɛlen na ka dan sigi u ka waleya jugu la. Sabula état major général des armées y'a jira Jumadon septembre kalo tile 12 san 2025 ko an ka finitigilakaw ye wulikajɔ bila sen kan Nioro du Sahel ni Kayi kɔnɔna la septembre kalo tile 11 san 2025 ka dan sigi Bamaci wale tigilamɔgɔw ka waleya jugu la nin yɔrɔ ninnu kɔnɔna la yaasa sigibagaw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na ko u ka wulikajɔw sababuya la u ye fɛɛrɛ bila sen kan ka u ka daga yɔrɔ caman ka olu jeni. O kɔfɛ fana u ye tɛgɛ kɛ Bamaci wale tigilamɔgɔ caman na wa u y'u ka maa caman de faga. An bɛ wagati min na i ko bibi in na état major général des armées ye a jira k'u bɛ fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan min Bamaci wale tigilamɔgɔw mana na u dogo yɔrɔ yɔrɔ la jamana in kɔnɔna la ka se ka u ɲini k'u ye wa ka taa tugu u la fana yaasa jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min ko an ka an fanga fara u fanga kan ni an ye nin siganamɔgɔ ninnu yɔrɔ yɔrɔ la an ka wele bila olu ma yaasa lakana baara min sabatira u ma u bɛ se ka o kɛ cogoya min na. Farabugu kɔnɔna la min ye denbaya 500 ɲɔgɔn na olu bɔra u dagayɔrɔ la lakanabaliya sababu la ka na Segu marabolo la ka na u sigi yen nɔ. U tilala du tantan de Segu sigidaw ni ɲɔgɔn cɛ ni o dɔ ye Marikala Dugabugu Bewani ani Masina yaasa cogoya min na u bɛ se ka sigi o yɔrɔ la hɛrɛ la. Nka min ye u ka service de développement social ɲɛmaayaw ye olu ye a jira ko nin maa ninnu minnu bɔlen filɛ u sigiyɔrɔ la k'an bɛ wagati min na i ko bibi in na dekun belebele de bɛ u kan o hukumu kɔnɔ k'u bɛ welewelemada kɛ ka ɲɛsin maa ɲumanw bɛɛ lajɛlen ma ani an ka jamana ɲɛmaaw ko u ka dɛmɛ don ni maa ninnu ma ka dɛmɛ lase u ma yaasa cogoya min na u bɛ se k'u ka sigi kɛ hɛrɛ la baloko ta fanfɛla k'u ka dɛmɛ lase u ma ani adamadenya yɛrɛ kɔnɔna la maanifin mago bɛ se ka jɔ fɛn o fɛn na ko u ka o lase u ma wa ni maa minnu yɛrɛ fɛnɛ bɛ n'u b'a fɛ ka na ni nafolo de fana ye ko dɔrɔmɛ 1 man dɔgɔ 1000 o yɛrɛ man ca sabula ko an bɛ wagati min na i ko bibi in na gɛlɛya ɲɔɲalen don kosɛbɛ nin yɔrɔ ninnu na ko an ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin an balimaw ma yaasa u bɛ se k'u ka sigi kɛ Segu kɔnɔna la hɛrɛ ni baden na. Fɛn ɲɛnama min bɛ yen n'an b'a wele bamanankan na ko korokoto ni nanzarakan na u b'a fɔ a ma ko kataride Masina sɛnɛkɛlaw ye u ka jɔrɔnako jira ka ɲɛsin nin fɛn ɲɛnama in ma sabula u y'a jira ko n'i ye fɛn ɲɛnama in ye dɔrɔn ko b'a jira ko samiya bankuma sera wa u y'a jira ko nin fɛn ɲɛnama in filɛ a kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ u ka sɛnɛfɛnw ma wa fana ko adamaden yɛrɛ farikolo a bɛ se a daji bɛ se ka dankari kɛ o la o hukumu kɔnɔ k'u b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ ka i janto nin fɛn ɲɛnama in na sabula a tiɲɛni nɔ o fanga ka bon adamaden yɛrɛ farikolo ma. An ka jamana kɔnɔna la yan an ka diinɛ ɲɛmaaw ka kalan min tun bɛna kɛ septembre kalo tile 11 n'a tile 12 ni an ka diinɛ ɲɛmaa dɔw bɛna suwantiw la k'u bila ka taa arabula yaasa u bɛ se ka taa diinɛ kalan kɛ cogoya min na an ka diinɛko ni dalala ko minisiri bɔra ka laseli kɛ k'a jira ko u bɔra a dɔgɔkɔrɔ k'a bilala septembre kalo tile 15 n'a tile 16 la san 2025 ko a baaraw bɛna daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 an ka cité administratif kɔnɔna la olu ka ministère ka salle de réunion min bɛ yen nɔ a baaraw bɛna kɛ o de kɔnɔna la maa minnu bɛna suwanti nin kalan in senfɛ olu de bɛna bila ka taa haraba ka taa kalan kɛ Institut Mohamed VI la yaasa u bɛ se ka taa diinɛko dɔn cogoya min na ani ka na waleya ka jamana kɔnɔna la.
Anga lakana ministry ni protection civil ministry Daoud Al Mohamedin tara anga fintikila flyira hanga jamana kuntigi general d'armée Assimi Goïta taratado septembre kalo kile konoto samba flane muga anenduru ni fintikila nunu ku minena bamati wale tigila mogo fe utukalo kile woro temene duanza ni Tombouctou ni nyogonche ngami anga lakana ministry ya jira ko ala ni anga service de renseignement mauka wuli ka job barkala ne manunu sera ka labla tenendo septembre kalo kile shegi samba flane mugane duru anga jamana kuntigi foli kan belebele se anga service de renseignement mo mahanika anga ni fintigala ka flanu no fena folu munu jolen tora halika sor ni majuku yo umene wa ya jira fana ko jamana nyamo be fere bela jelen blasi ka ya samiye mali jamana dembela jere ka se ka anga lakana ka u sabati tuko yamina gawo sigibaga minnu be yen n'u bɔra u sigiyɔrɔ la ka taa yɔrɔ wɛrɛ la gawo kɔnɔna la kɛlɛ sababuya la ni jiko gɛlɛya tun bɛ u kan USAID maaw ka wulikajɔ barika la olu sera ka foraje sɔrɔ foraje min jɔli wari bɛnna sefa wari miliyɔn 20 ɲɔgɔnna ma min ye Organisation Internationale pour les Migrants ani Direction Régionale de l'Hydraulique maaw olu de ye baara in bɛɛ lajɛlen ɲɛminɛ wa baara bɛɛ lajɛlen kɛra gawo commune dɔ de kɔnɔna la yaasa ni maa ninnu bɛ se ka lafiya sɔrɔ jiko ta fanfɛla la cogoya min na. O b'an na taa an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Burkina Faso kɔnɔna la Burkina Faso minisiriw ka lajɛrɛ senfɛ u ye sariya kura ta sariya min na sera u ka lakana minisiri commissaire divisionnaire de police Mahamadou Sana fɛ k'a jira ko farafinnagun jamanaden fɛn o fɛn n'i b'a fɛ ka taa Burkina Faso kɔnɔna la ni mago bɛ Burkina Faso visa la ko farafinnagun jamanaden si tɛna nafolo sara yaasa ka Burkina Faso visa sɔrɔ nka k'i kan ka tɛmɛ sira minnu kɔni fɛ yaasa ka a sɔrɔ o kɔni o wajibiyalen bɛ farafinnagun jamana bɛɛ lajɛlen kan wa a y'a jira k'u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye maaw bɛ se ka taama hɛrɛ ni baden na n'u bolofɛn ye Burkina Faso kɔnɔna la ka sɔrɔ dekun ma u sɔrɔ cogoya min na. N'an bɔra yen an bɛ taa Brésil kɔnɔna la Brésil kiiri tigilamɔgɔw ye u ka jamanakuntigi kɔrɔ Jair Bolsonaro ɲangi k'a bila san 27 ni kalo 3 kaso la ka sababuya kɛ ko a kun bɛ ka maafa jɛkulu dɔ ɲɛminɛ min ni u kun bɛ ka a laɲini ka a ka rival dɔ ni a n'o ye ɲɔgɔn sɔrɔ jamana kalafili la san 2022 ni o ye Lula da Silva ye ko u kun bɛ ka a ɲini ka ale faga u ma dan o dɔrɔn ma min ye u ka minisiri 7 ye olu fana ɲangi k'u bila san 2 fo ka taga se san 26 kaso ma min ye Amérique secrétaire d'État ye Marco Rubio ale ye a jira ko nin bɛ dankari Jair Bolsonaro ka hadamadenya hakɛw la ko u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa min ye Brésil jamana ɲɛma kɔrɔ ɲɛ a bɛ se ka labila cogoya min na. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibila baarakɛbagaw fo sabula o jɔyɔrɔ ka bon an ka baara la n b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma ni Ala m'an ka jɔnya an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukran.